Chakalian music. Big Boss Music. Wow, cakap ni Cewaga. Alhamdulillah. Cengace. Ibaro nere masika fuere famu kwa. Ina famu na? Kunu ai dini mina joyano. Awa hati bala. Din bili bai. Wala. Boy ibaro eske buga soro do ana aga numero be sore bula. Cemengace. Efena daima numero ta. Muka so ngali kala muka numero ta ma fo o ga numero mo soro ne bolo to godi. Ibaro kun siglenteni ni yoga parce que bon ma go bala chindo doro ne la kwa. Ibaro depuis ni tara. Abuka to kana ne kungolo la ne masika foire famola kwa. No, che iba kalama itala ninga kema de fu. To go de ebsega den jo imaga numero mne muka so ngali ke o pifene ne ko mango ebe fega jouer de ne ko no ça de ebe ka yira doronde ko nu te ka ko e mo be fo ache ne kun taro ga fo bonere vitandi ninga ko bituni ko tika saka fo de fam silma me fega niga taro ay fen de kena ko no che am fengila sa am fo de gila ibi sari fen kadie me be fegi dan kere fe si ko la ka fisa ko dala mununu sanga che ne be doro ouais mais akoni abe yan quartier la ouais den be sigidala abe tema dungo do ere abe sigidala bon men sena la doni aka chala am sera nyokonya kwa okay donc amaka ti kambe na che ouais Dily. Ala. Bitigini te. Chakalian music. Na bini na kwani ati bigo do ya ba. Wa kalama. Ne mata bitigini fe. Ni ba nyaka ne ga bushukala. Wari aka bo ska beida na ni ba. Mu kadini. Ebe bitigitigi fakani na ne. Mu muso de kadai mene muso de kadai. Surtout bijou kwani. Ate foi bla. Mi o kala do ya bani. Abana de. Ibo fakani na ne. Ate foi bla bijou. Lai. I believe I can fly. On chenini lo. O tamo to la ka kun briga tanga mata. Kada na fo es nti fe koi. Amani. Dili nti fe no ni ti fe. Ni be muso fe sa dike ni ayi bi jode ka fle. Mo ma kun la ka ko la to. E o ka amani risa. Ame. O ta no na mu fi ko. Ya klisi mo ko che ko la ya klisi. Ni da wuri ya klisi. Amani risa. Ana ma di ta. No na mu fi na ko ni. Ya klisi ame nuvo mna bi mo ko che ko ya klisi kala de. Che ni ga ko bi ni ga. Che ni mo mga tamata ya fo ko mam de ko kala ma. Inda ga ya amani risa ko no fe. Okay, tani ba ni mu fie na ngata. O te daga dila koi. Ne ko de fi na ngata de. I believe I can fly. Jakarche nga bon tanto ne bolongone nini me nyoka sisa jone ga taso parce que nere ta do mi kana soro ko to ina wa sana ko to ga fa Chakalian music. ko bora ko ko nalisa Boss Music. Awa ne ba sumo.
Ndi hagata tale. Ah? Ede be wele ko arasa. Wow. Bana de wele ko arasa. Ibe Mady do. Mady. Mi Mady do ngachara de Mady. Abade ne. Abade ya. Kwa chitila. Bashi poite. Somo bedi. Amba. Se. Amba. Ndene kumefaka enyi ni gawo. Mady ga ko. Ede Mady de tege nyongo fa. Iterigata. Ana teriga do awa mi to ga nyongo fe. Me fage yin ngantaro mu me Mady la. Mu ngala tikuni. Asmale do sisa be miri ntaro femi mbala. Amana sigi mba nyini ga Mady mumbila mu isoro ini jome nyongona. Ntaro ne aya sora ani esera nyongona. No, wallahi fote ni Mady che. Ne ga chere ma. Kandi fem pene masara man che fente ni na. Jafo sande. Me kan kala ala. Na aya sora ni mo were sera nyongoma. Wallahi ni mo wallahi. Fe fembala be miri mba nyini ga ka sege atikuma. Abi sogona ni koni ya nyini ga foka sigi. Kono na fille no nyere tado fe fembala. Bisega ka ku ka chao sina fe ngon tan ni che. Ni ka nyini ga nyen kono nyi ko be faye ntaro mi mbala. No, wallahi ne konta ni mo gore bisega ka kena. Ma shima se nyongoma be mu Bo ala to na mi to te sigi bo amani kuma nu fo ne na re. Abe miri sogona ni taro fe mi mbala nya nyini ga ka sege. Wala nda kalama. Fe ngon tene na che. Ku ite foi kalama. Wallahi fe tene na che. Ne wa ne te fe kalama. Ite foi kalama nde. Ne bita folo mi ta chila kana. D'accord. No, amina arabe. Sino fe ngon tene na che. Neba. Fem me Mady kumolo la ni odo. Chakalian music. Wallahi bilete na ni na. Fem me Mady haklila o ka bo Mady era ma folo. Kana ne ina po tana ne Mady je mi me Mady ni ala che Mady go do. Awo ta so ika ni nga suno ate bone da. Mady ni fem me nyono ta fly. Mady jarabile do den bilele ba do la ma sigala ba do ko ngale ga Mady. Ni somo ko potela ko ubini ka ko nyenye ga seka temna ha ka di wani ya seka ke Mady ti seka foshin ya ayere so ka iba nya do ta nyi nga nebe kumefe mu jeninga ko mi jabi muni la sadili jeninga ko ngiga to jeninga mo ngana mate jeninga ko nem ko ngana madia e ma ko lo brilliant chenjalani fala na sadili e de biga ko ke na ebe so e kon tafu ke na bulin jeninga ko yu ko lo mi ga cheni kama fem ni ma e fale ka Dily e bitan cheni no fe ndaga uli na mesa yere ka kuma cha ko te sai ma jeninga kuma fonya ni be banane ko sadili ni be sari ko ndaga uli nya mesa e mana kuma mi damne to dablari ho ai sanif na mga cheni fi se ba ne kuma cha ne kuma machon ne be cheni fi na kusuku ndabla sa ndaga uli yere ka kuma ka chan ko jugu no do ne be na folo ne ka kuma macha Dily ne ka kuma macha ne be cheni fi ba ga Dily la ne be cheni fi wale ami etapum la bi ese ba ko kalama choga ko kalama e ti la jira bula e mana kuma damne ta dablari ho ai sa dabla ko te sa ai dabla ko te ai sa na Mady anga kuma bla ai ne be na folo ai sigisa ai ne be na folo kambe odala in chenjela ninga kula tin kebe jeta bijira bidu chenjela ninga kuma bitela kuma be Chakalian music. no sonja sa Big Boss Music. ne te kuma shugulin sho ale taro ni teni nga ko benen ni ga shugumina na ba do wala be ga mi fo atofu mi mene kan ale taro ni ya ka ale de kan bi abe mi fo atofu fi wallahi ne du mi ta ce ni inde Allô? Ouais. Ça va? Oui, ça va. On a un téléphone, on a tout dit ça. Un téléphone, go. Il veut donner, tu t'as donné, il veut donner. Tu t'as donné, il veut donner. Ah, on donne, tu dois gâter, non? Donne. Oh non, quand tu me ça, bébé, quand tu me. Ah, oh. Oh, avec les boulots, ça n'a pas.
Ah, ok. Ni na téléphone. D'accord, mina. Il faut que tu sois honnête. Ah, do gani skin kene fe ah. D'accord. Kalabantchi, man nga téléphone bi. Te modi maire. Chocolate music. Oui, nous y fait là. Et si tu t'as une niaï. Mais quand il s'arrête. Ça va? Ça va. Ibaga. Je vais rediminer le monde de villa. Mais mon ante dimi. Mais dimi que jago saya. Ni mu fe du mo kuma ke. Ah ma shugola. Ne ro kombina iPhone de mai. Ibaro kon ne bina sa ule. Ah ni mai ne saka dala de parce que afora me ni mai ne saka dala de. Ay no ijo ma iPhone de massa. Ne saka dala de ne me fe mi. Et voilà. Hein? Afle et voilà. Baby, we ko kon fake. Ne kon fake no. Nini Ah, ne tinege ube. ni iPhone comme ni comme. iPhone 11 Pro de. Ah ni. Yere ni balo ube. Ne o de fe ya. Ngam na 13 14 de ka ne mo fe ça. Comme mani mo ko ke mo ko la sa me mo ganna. iPhone afi iPhone 11 ko iPhone 11 Pro me mo ko la bi mo sanga bunwa. Ha? Bébé, un téléphone qui comme un ballon de fior là, et téléphone écran chita. Hein? Problème tant là. Alors c'est normal. Chocolate Comme un ballon de fior là, il y a téléphone bita. Ne bina na ina alors I believe I can fly. Est-ce que tu as allé? Allez, Dédou. Ouais, ça va, Doro, pour quand même. Ouais, ça va, Doro, pour quand même. Ni, on a né là, jo, mais ma c'est un numéro. Ouais, Doro, ça va, pour quand même. Bon, ni là, jo, on a même ma c'est un numéro ta boy, va do depuis. Non. Ni là, t'as refait de l'année. Non, tiens. J'en ai ton chien, voilà. Antletan. Basti. Lugotan. Foto dong dalam medala ba donya. Foto dong dalam. Oh. Madi de. Ngiri ngana o foto dong de. Kuru de gisi ya. Gisi. Kuru da na telia. Awo itelia ga ni siya. O kadi? Awo. Foto dong dalam ne mo ni siya. Iko ka kadi de tan. Awo. Tagi nga fa ko ngana sigi. Awo gisi. Madi. Bashite. Ne enyini ga ka sege. Madi isigile me ke be miri ne bi nyiniga ka femme ko ngum bila iko foitila e ma fone ne ko foshite elawa Me foite untan foite ne nyinga ngoyala ini arasamani ni kelelawa e ma fo ko foshite wa aw madine ko be ke madine shuyi duga ko bagala no gole metade madine ko be ke efe ki nyiniga ka sege ibade ne madi imasa de ne ni mimbila iba fone de nyene ne enyinga ka segende ngo mimbi la ga fo iko foitila nyinga ngini arasamani kelelawa iko foitila
e masa de ne a mana kɛ cogo o cogo Madi e kan ka can fɔ ne de ɲɛna fɛn o fɛn mana kɛ e la I masa de ne e be ko dogo la ne mina ne mana e ɲininka I tɛ sɔn ka fɛn fɔ I bi taa fɔ kɛnɛma mɔgɔ minnu ɲɛna I bi bɔla ni yɛrɛ ye de Madi o tɛ se ka k'i masa ye dɛ o tɛ se k'i ladi I b'a fɔ ne bɛ se k'i ladi cogo min na Madi ne ye ko bɛɛ kɛ e fɛ ɲaamɛ tan I ye min fɔ o fana ye tiɲɛ ye den man ka nkalon tigɛ a masa ye kuma tɛ k'i dogo I masa la I bɛ yafa ma nka tiɲɛ dɔw fana bɛ yen u ka kunna dɛ tiɲɛ dɔw bɛ yen I n'a fɔ a man ka tɛmɛ I ni masa ni ɲɔgɔn cɛ o fana ko bɛ kɛ cogo di Madi tiɲɛ mana gɛlɛya cogo o cogo a mana kunnaya mɔgɔ masa ye masa ye ni ko min bɛ e la ni ne ye e ɲininka Madi e de kan k'a fɔ ne ɲɛna a ma ni ne bɛ ne na ni de bɛ ne ye e ɲininka fo ka sɛgɛn n ko yɛlɛ ni arasamani de kɛlɛla wa n'i ɲininka ka ko bɛɛ kɛ I ko fosi t'i la I dun kɛcogo man diya tan ɲaamɛ a don ne taara arasamani de fɛ yen nɔ ne selen arasamani fɛ yen a ye teminɛw labɔ an ye tew sigi an y'an t'o la